An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. K'a lase aw ma ka fɔ nin ye VOA Banbara ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ sigilen ye. Min bɛ sigi tarata o tarata. Sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 8 tana mana gosi ni sanga 3 ye ka se nɛgɛ ɲɛ 9 ma. Bamakɔ ani a lamini na. Bi tarata janvier kalo tile 24 san 2023 o jɛmukan bɛ taa n'an ye Burkina Faso jamana kɔnɔ. An bɛna kuma Burkina Faso musow u ka caw gɛlɛya mun b'u ka baaraw kɔnɔna la. Muso cɛsirilen minnu bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ n'u bɛ wuli ka jɔ la walasa ka se ka bolola baarakɛ digi ani kalansira sigi muso tɔw kunna. Jamana faaba sigidaw kɔnɔ, marabolo kɔnɔnaw ani togoda dugumisɛnninw caman kɔnɔ minnu ka wuli ka jɔ bɛnnen don dɛmɛ kɛli ma hali ni ka sɔrɔ basigibaliya o ɲɔ ɲalen don Burkina Faso jamana kan bi. Aw minnu b'a fɛ ka nin jɛmukan lamɛn, aw bɛ se k'aw sɔgɔ VOA Banbara ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen na. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Ɲorodi Sahel aw b'an sɔrɔ arajo émergence ka 99.6. Buguni n'a lamini ye aw bɛ se k'an sɔrɔ arajo kumase ka 92 fiɲɛsira fɛ. Yuwaru arajo dunia 101.2. Koro ani Bayangara n'a lamini aw bɛ se k'an nasɔrɔ arajo Orona ka 93.2. Gawo fiɲɛ turukala 106.1. Tumutu 93. Ni waati in na Abidjankaw bɛ se k'an nasɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 sanfɛ. Aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka bɔlɔlɔsira la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen www.voabanbara.com walima fɛnɛ aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Banbara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛsira kan Bamako, Mali la. Burkina Faso jamana kan jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɔrɔ yiriwali baaraw la u ka jamana kɔnɔna fan caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la togodayanfanw fɛ. Ka d'a kan muso minnu bɛ togodaw la olu ka wulikajɔ fanga ka bon ka se ka bolola baaramisɛnninw kɛ walasa ka sɔrɔ yiriwali siraw dayɛlɛ u yɛrɛ ye u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni k'u ka denbaya dɛmɛ. A yirala o senfɛ k'a fɔ ko 100 93 ani 48 muso kunda olu bɛɛ lajɛlen de bɛ baara kɛ Burkina Faso marabolow kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la togoda dugumisɛnninw na gɛlɛya ani degun kɔnɔna la ka fara basigibaliya kan. Ka d'a kan 100 musolaka sigiyɔrɔma 40 ɲɔgɔn Burkina Faso jamana kɔnɔ olu ka baara bɛnnen don jagomisɛnninw, sɛnɛ ani biga mara ma walasa ka se ka dɛmɛ don min nafa ka bon jamana ma kosɛbɛ. Wa a muso fanba bɛɛ lajɛlen ye togodala musow ye. U ma dan o ma baw a dɔw bɛ wuli kabiri ni fajiri kɛnɛ cira taa kungodaw la walasa ka se ka taa yiridenw tɔmɔ ni ka se k'o kɛ k'u ka denbaya balo. O dɔ bɛ se ka kɛ sikɔlɔ ye, nɛrɛ ani tomi o n'a ɲɔgɔnna caman. Minnu bɛ bayɛlɛma a musolaka ninnu fɛ k'a feere Burkina Faso jamana kɔnɔ ni ka tila k'a labɔ jamana kɔfɛ bayɛlɛmali kɔfɛ. Nga ko foyi tɛ kɛ ni degun t'a la. Ka d'a kan a bɛ ɲini ka san 5 6 bɔ bi gɛlɛyaba binnen don Burkina Faso musow kan ka sabu kɛ basigibaliya ye. Jɛkulu maramafɛntigiw kelen kɔfɛ ka taa u lili don u ka jamana kɔnɔ. O de kama bi VOA Banbara ka lasigiden min bɛ Wagadugu Kadɛri Tarawele ni musolakaw caman de barola ka se k'u ka gɛlɛyaw dɔn laɲini minnu b'u fɛ degun min binnen b'u kan lakanabaliya fanfɛla la k'o kunnafoniw lase aw ma. Kadi Tarawele ye kunnafoni sɛnsɛnna ye wasabulon ka arajo so kɔnɔ min bɛ wele ko Radio du Parlement Wagadugu dugu kɔnɔ. Ale da sera gɛlɛya caman ma min bɛ tala ka musolakaw sɛgɛrɛ Burkina Faso jamana kan. Kadɛri Tarawele ka kuma baranin na. Aw ni yan VOA Banbara lamɛnnikɛlaw bɛɛ a tulo bi a balimacɛ Kadɛri Tarawele kumakan nira min ye VOA Banbara lasigiden ye Wagadugu Burkina Faso kɔnɔ. Bi ka baro ni ale ɲɛkilenna muso ka gwɛlɛya min bɛ faso kɔnɔ. O senkɔrɔ an ye muso fɔlɔ min kunbɛn o ye an balimamuso Kadi Tarawele ye. Kadi Tarawele ye kunnafonidila ye Burkina Faso ka wasaden bulon ka radio kɔnɔ. An bɛ min wele ko Radio du Parlement. Ani yan Kadi ani cɛ a ka bisimilali la. N'an y'a jate filɛ an bɛ se k'a fɔ mun gwɛlɛya de bɛ musow kan ka taa lankanabaliya min yɛrɛ bɛ faso kɔnɔ. Ne tɔgɔ de Kadi Tarawele. Mun ye kunnafonidilanw ye. N bɛ Assemblée législative de transition na. Baaraso min bɛ kunnafoni baara kɛ an fɛ so yan yɔrɔ la. Ne bɛ tɔn dɔ ɲɛfɛ fɛnɛ min bɛ kuma ka taa musow ka ko ra. Min yɛrɛ fɛnɛ bɛ kuma ka taa cɛmisɛnninw ni npogotigininw ka ko fɛnɛ na. A ka ɲininkali diyara n ye parce que bibi in na gɛlɛya min bɛ musow kan k'a sababuya kɛ dibilamɔgɔw ka baara ye. A b'a dɔn k'a fɔ ko kora muso lo tɔɔrɔnin bɛɛ. Kana na fɔ ko gɛlɛya sera ni ɛkɛ in ma musow tɔɔrɔnin bɛ ka fara kan. N'an y'a ta fɔlɔ ban
a surumani yɔrɔ la mun yɛrɛ fɛnɛ wulila ka bɔ sigidaw ra ka yɔrɔ wɛrɛ magun c'est-à-dire o kɛn bɛ dunan ye o yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko déplacé interne n'a y'a ye ko ni dɛmɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan musow ni denmisɛnw de bɛ bila ɲɛfɛ c'est-à-dire muso yɛrɛ ka musoya le tunun bɛ bibi na Burkina Faso yɛrɛ kɔnɔ a b'a faamuya na kɛ an bu duguba kɔnɔ yan an b'a ye ko non ma an bɛɛ ka mɔgɔ baara a mana kɛ surumani ko yɔrɔ jan ko an bɛɛ ka mɔgɔ baara muso yɛrɛ bibi na Burkina Faso o tigɛni b'u ka musoya ra n'i y'a ta ka filɛ ka taa muso yɛrɛ ka danbe ko fan fɛ ka kuma ka taa bɛ kɛ to kuma na muso ka kori ko yɔrɔ fan fɛ n'a fɔra bi ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ sigi ka kuma a kora an bɛna kɛ cogo jumɛn k'o dɛmɛ muso ka kolu bɛ na wagati dɔ b'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ tɛ ka d'o ma o t'a lɔ b'o yɛrɛ sutura ni ko min ye lɛbu ma tɛmɛ nin kan o y'a fɔlɔ ye a filanan an bɛna kuma ka taa balo la mɛ wagati dɔ ra yɛrɛ balo bɛ se ka k'i bolo nka i yɛrɛ jigi bɛ misɛnya fo ka taa se hakɛ dɔ ma hali ka dumuni ka gɛlɛn mɛ i fani b'i yɛrɛ ma parce que gɛlɛya min yɛrɛ b'i kan a t'a kɛ yɛrɛ ka se ka sigi k'i ka adamadenya fɛɛrɛ bɔ kɛ jango fɛrɛ ko ka dumuni kɛ donc kɔngɔ fɛnɛ bɛ yen c'est vrai kow bɛ yɛlɛmana ko muso ka na ni 50 ye cɛ bɛ na ni 50 ye fɔ ne ko cɛ le kan ka na ni balo ye nka cɛ bɛ taa seko kɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ na ni a se ye min ye wari fan fɛ a b'a di muso ma muso le bɛna kɛ a ka dɔgɔ a ka ca a bɛ muso le kunna sisan ko bɛɛ kan ka dumuni kɛ cɛ kɔni y'a seko kɛ a mana 100 le d'i ma a mana 50 le d'i ma seko le y'o ye nka i bɛ don sugu fiyɛ la bi i bɛ sanni kɛ cogo jumɛn Burkina Faso musow ka wulikajɔ dan tɛ se ka ye o la n'i ye jateminɛli kɛ bibi na Burkina Faso jamana kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ farafina gunkana jamana caman wɛrɛw kan cogo min na fo ka se diɲɛ jamana wɛrɛw ma gɛlɛya o bɛ diɲɛ yɔrɔ caman na da dumunifɛnw sɔrɔli ko a n'a sɔngɔ gɛlɛyali kan Burkina Faso musow gɛlɛya juman de b'u kan da dumunifɛn sɔngɔ ko a n'a sɔrɔli ko la ka se k'u ka denbaya balo an ka Kader Traoré ani Kadi Traoré lamɛn o kan ale da sera musow ka gɛlɛya ma ka sabu kɛ lakanabaliya ye an ka Kadi Traoré lamɛn Kader Traoré ka kuma barani na an to faganda la o ko fɛnɛ fan fɛ ayiwa bibi na n'an ye filɛli kɛ fɛnɛ gwɛlɛya yɛrɛ bi muso fɛ ka taa n'o ka ɲi ka taa sanni kɛ sugu fiyɛ la nanfɛnw sɔngɔ gwɛlɛyara da dumunifɛnw bɛɛ sɔngɔ gwɛlɛyara nka muso ka ɲi lɛ k'o jija yaasa ka se ka dumunifɛn sɔrɔ ka n'a di o denw ma a ye ko ni jamana kɔni gwɛlɛyara a gwɛlɛyara fɛnɛ muso le fɛ kosɛbɛ a tɛ se n'a ma gɛlɛya musow fɛ a bɛ gɛlɛya bɛɛ fɛ nka a bɛ gɛlɛya musow fɛ tuguni ka tɛmɛ c'est à dire wagati la muso b'a jɔ a musoyɔrɔ la ka tila ka jɔ a cɛyɔrɔ la n'i y'a ye bibina ko anw mun ye fonctionnaire ye an bɛ balo ni sɛnɛkɛlaw de b'an balora nka a ti fɔ c'est à dire o bɛ baara minnu kɛra o ka jija yenin tɛ quoi a tɔgɔ fɔ ko o ka effort yenin tɛ ne taara a ma mɛn n bɛ taa haricot vert le san o ka kilo ye 140 fɛn bɛ t'o feere 60 40 40 50 hali 30 yɛrɛ ne ko muso ma n ko n ka mɛ a wagati lo don n ka bɛ décembre kalo le la muso ko ne ma ko mɛ ko ne t'a lɔn ko dibila mɔgɔ sababuyara mɔgɔw wulini bɛ ka bɔ sigidaw ra nankɔn tɛ kɛra tuguni an b'a fɔ ma ko jardinage ko nankɔn tɛ tuguni donc déplacé no tu bɛ sɛnɛ kɛ olu yɛrɛ bi na yɛrɛ dugukolo t'o bolo tuguni o bɛ sɛnɛ kɛ cogo juma donc a bɛ santi an ka ga kɔnɔ bon olu bɛ yɔrɔ min na bi sisan o b'a kɛ cogo juma i bɛna don lɔgɔ ra hali ni a fɔra ko nansɔngɔ ye 1000 tile kɔnɔ fɛn bɛɛ de ka gɛlɛ tulu an tun bɛ litiri 1 min san 200 nka bi o bɛ taara 300 ale ni kɔra 300 ni 20 300 ale ni 40 yɔrɔ dɔ ra tulu mun fɛnɛ bɛ feere butiki la i bɛ taa san ko 10 ko 20 o tɛ tuguni o tulu yɛrɛ fɛnɛ olu bɛ na ni bana caman yɛrɛ fɛnɛ ye nka dɛsɛ fɛ caman bi dɛsɛ ka taa o tulu fasugu ninnu san ka dun donc musoya ka gɛlɛ bibi na Burkina Faso fo ka tɛmɛ ka da Kadi Traoré kan nin yɔrɔ kan hakililajigila an b'a da aw tulo kan k'a fɔ ko janvier kalo tile 12 ka dugu jɛ janvier kalo tile 13 la Burkina Faso muso 60 ani muso 2 ka fara denmisɛn 4 kan bɛɛ lajɛlen tun welekura jɛkulu maramafɛntigiw fɛ Arbenda mara la kuma min na u tun bɔra ka taa kungo yaala walasa ka se ka furabulu ani yiridenkɛnɛw sɔrɔ ka segin ka na n'a ye ka na u ka denbaya la balo Kadi Traoré ni wasabulon ka arajoso kunnafoni dila do da sera o yɔrɔ ma Kader Traoré ka kuma barani na ayiwa o musoya gwɛlɛya yɛrɛ le kɛra sababu ye debila mɔgɔ sera ka o bolola muso ɲɔgɔnna 80 kan Arbinda dugura sabula a yera ko cɛw tɛ se ka taa kungo ra ka taa da dumunifɛnw yaala ka nana ye fo muso de ka wuli ka taa kungo ra ka se ka taa yirifɛnw tigɛ ka na di u ka denw ma o fana y'a musoya gwɛlɛya dɔ wɛrɛ ye tuguni n'a sɔrɔla lankana tɛ yen cɛw tɛ se ka bɔ musow le kɛ ka bɔ nka bi o b'olu fana minɛna mais ko tun tɛ se n'a ma laban tan dɔn an y'a natɔ ye kabi yɔrɔ jan tilera min y'an ka gɛlɛya ye bibi na ni jamana nin kɔnɔ an t'i
filɛri kɛ yɔrɔ jan na an be filɛri kɛ yɔrɔ sunu le la o lo b'a kɛ mun bi dibila mɔgɔw dɛmɛna mun bi o bila kana an kan c'est à dire ko nin mulu an yɛrɛ ka badenw an fadenw le bena an attaquer hali n'a fɔra ko jamana wɛrɛ le b'a nɔfɛ nga anw yɛrɛ ka mɔgɔw lo bena attaquer c'est à dire o b'an miiriya an ka kɛwalew lo jatita ka filɛ cogo juman lo be se ka an sɔrɔ donc ko min lo ko musow minɛna bi an bɛɛ lajɛlen y'ale kunnafoli nin fɛnɛ y'a kɛ n b'a ma nimisa ye o b'a ye ko sisan n'o ye musow minɛ ni a ben'o ka ko caman le nɔgɔya ga kɛ ko ɲɔgɔn fanfɛyɔrɔ la a bɛ kɛ to tuguni kuma na hali ka bɔ ni musow ye o be yɔrɔ mina fɛnɛ cɛw lo besoin bɛ ka bɔ ni musow ye nga an t'an yɛrɛ ɲinanga o b'a kɛ cogo juman o be bɛn musow kan nunu musow n'u minɛna ni ala kelen de b'a lɔn c'est à dire o bena min kɛ o ra a musow non seulement o bena marifa d'o ma o bena tila tuguni ka bɔ n'o ye jagoya la c'est à dire i bi tigɛ i yɛrɛ la fo ka tɛmɛ tuguni o tɛ se n'o ma musow minɛ wolo hali bini sini an be welenikan lase burkinabew ma hali bi ko nin bi yɔrɔ mina tant que n'an ma sɔn ka ɲɔgɔn minɛ ka sabari ɲɔgɔn ma ka dusu dabila parce que burkinabe filɛ burkinabe bi je ko kan nga ala kelen de b'a lɔn min b'a kɔnɔ ani a bena juru bɔ i la cogo min na an si le se k'a fɔ ko ne be duguba kɔnɔ bi ko non que nin taara attaque jolo kɛra wagadugu yɛrɛ dugu kɔnɔ i be di ko n'o ko bu dolo min o bu don nga wagadugu to ka plan na fɔlɔ min b'o ka plan na o ka tila ni gɛrɛfɛ dugu denden nunu ye c'est à dire min be nana ni n'a ma foyi kɛ a bena kama nimise ka tɛmɛ nin kan muso le lu ye muso lo be éducation c'est à dire den kori nga n'o sera muso ma ka ban n'o sera ka olu ka hakili sɔrɔ ka ban jamana tiɲɛna ni Madame Diallo Aïda Kone seko ani donko olu ka hakɛ be fasa soba mun kɔnɔ ni olu ka ɲɛmɔgɔ ye a y'aw sɔgɔ VOA ka seko ani donko kɛnɛ kan farafina fɔli ni kɛnɛ dumanba tilegan fɛ ka ta nɛgɛ kaɲɛ 13 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 14 ma ne ni n ka artiste Mali seko ani Mali donko o be fɛsɛ kɛnɛ mun kan a y'aw sɔgɔ VOA la ni kɛnɛ dumanba in kana fɔ maliyɛn den si kɔ a be kɛ don jumɛn araba ka ta nɛgɛ ɲɛ 1 ka taa se nɛgɛ ɲɛ 2 ma tilegan fɛ mɔgɔ mun ma araba sɔrɔ i b'a kɛ de ye i be sibiri makɔnɔ kari tɛnɛ o waati kelen nunu na i b'i sɔgɔ VOA Afrique kan émission bɛ kɛ Facebook kan direct la VOA Bambara plus de guerre plus de chômage plus de souffrance. An b'a lase aw ma hali bi k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen de lamɛn a ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛsira ye Nioro du Sahel kaw b'an sɔrɔ arajo Emergence ka 99.6 Buguni arajo Kumase 92 o fiɲɛsira fɛ Yuwarukaw b'an sɔrɔ arajo Dunuya ka 101.2 Koro ani Bayangara n'a lamini aw b'an sɔrɔ arajo Orona ka 93.2 Gawo fiɲɛ turukala 106.1 Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 ye Abidjankaw ni waati na aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu Burkina Faso jamana faba kɔnɔ fiɲɛ turukala 102.4 an ka bɔlɔlɔsira www.voabambara.com walima aw se k'an sɔrɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara an bɛ tɛmɛ n'an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen Kadi Traoré e ni ce i ni baraji i ka ɲiningaliw la an bɛ an ka kuma barani tɛnko sisan Madame Ouedraogo ne Masarata Ouattara ma ale ye kɛyɛrɛ jɛnkulu ɲɛma dɔ ye min bɛ musolakaw kalan ka se ka hakili ɲɛnama di olu ma o yɛrɛ ka se ka faso yiriwa a ka jɛnkulu yɛrɛ tɔgɔ le ye faso yiriwa Madame Ouedraogo ani sɔgɔma ani sɔgɔma baarada ala ka jamana ɲɛsuma ala ka baraka don denmisɛnw na ni dugawu diyara an ye ayiwa an bɛ fɛ ka ɲininkali fɔlɔ min lase aw ma hali bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna ka taa a ka jɛnkulu nin kan wa an ka jɛnkulu ni yi association yiriwa femme leader yiriwa bɛɛ y'a lɔn yiriwa yi jamana ɲɛtaga adamaden yɛrɛ ɲɛtaga adamaden yɛrɛ dusu suma n'a ka hɛrɛ ka kɛlɛ le ye donc an ka association b'o baarali kɛ muso joli de bɛ hali ka association kɔnɔ an ka association kɔni bi na an mɔgɔ 50 ɲɔgɔn bɔ hali ye o bila sen kan tuma an ka association bilara sen kan depuis 2008-9 nunu mais an ye baaraw damina 2010 nunu na ayiwa ne fɛ ka ɲininka musow sera ka yiriwali sɔrɔ a ka association kɔnɔ kabi san 2010 tɛmɛni wa muso caman kɔni yiriwa sɔrɔ parce que an ka baara ti dan musow dɔrɔn ma a bɛ damina depuis muso denmisɛnninw de la fo ka na se musokɔrɔbaw ma donc n'an y'a filɛ ka ta muso denmisɛnninw kan olu ka école ko fan fɛ an b'o filɛ parce que an ka association ni bi baarada caman le la muso dɔw bɛ yen minnu bɛ denmisɛnw kalan muso dɔw bɛ yen minnu ye dɔgɔtɔrɔw ye muso dɔw bɛ yen yɛrɛ minnu ye jurisiw ye donc bɛɛ b'a ka baara kɛ bɛɛ b'a ka seko kɛ pour que ka denmisɛnw yiriwa an y'a ye ko kabi lankanaya baliya bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya damadamani bɛ fasodenw cɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw yɛrɛ fɛ tiɲɛ lo a yera ko cɛw le bɛ bɔnɛna o ni na kɛlɛkɛkɛnɛw kan nka n'i kɔni ko du n'i ko gwaso
iko muso alu ye gwɛlɛya duma le kɔrɔsi ka taa musow fan fɛ ni lankanabaliya waatini kɔnɔ. n'an ko an bɛna filɛ lankanayabaliya nin yɛrɛ a fanba benni lo musow le kan parce que muso le yi gwaso ɲɛmɔgɔ ye, muso le bi gwaso hɛrɛ filɛ donc bibi na ni lankanayabaliya n'an y'a miiri ko cɛw le a bɛ o dumuna ka tɛmɛ musow kan an bɛ fili caman kɛ parce que an kan le k'a filɛ sow kɔnɔ duw kɔnɔ a digira jɔn de na den sara muso la a bɛ digara fa sara muso la a bɛ digara donc ce qui veut dire musow le ko ni fanba benni lo musow kan bibi na. Madame Wedrago Masarata Watara min ka jɛkulu tɔgɔ ye ko faso yiriwa a ka baara bɛnnen don kalansiraw ma min bɛ di musolakaw ma a bolo walasa u ka se k'u yɛrɛ kalan ka faamuya sɔrɔ ni ka faso yiriwa. Ayiwa a yera fɛnɛ tile dama dama na ko jɛnkulu maramafɛntigiw ye muso ɲɔgɔnna 80 yɛrɛ nɔ minɛ ka tunu ni olugu ye ka bɔ majugu ninnu fan fɛ. nin kɔni a kɛra jusukasi caman ye an musow fɛ n'i y'a jateminɛ k'a filɛ nunu mun le kɛra ora diman foyi tɛ se ka muso sɔrɔ nin senni kan mɔgɔ si yɛrɛ tɛ se ka miiri o bɛ min wele tubabukan na ko côté positif yɛrɛ tɛ nin na ka muso bɔ a den kɔrɔ yɛrɛ hali ka dan o ma o yɛrɛ y'a premier sigiyɔrɔ ye ka fara a kan muso ye vulnérable ye ka tɛmɛ cɛ kan n'o y'a minɛ min y'o diya o b'o le kɛ o la a ka gɛlɛ k'a bɛɛ fɔ mɛ a bɛɛ bɛ se ka kɛ o la o bɛ se ka a musoya danbe nagasiya fɛ ni modèle caman ye ni tɔɔrɔ gansan ten o yɛrɛ bɛ se fana ka jɛɲɔgɔnya fanga ta kɛ o la donc n'i y'o bɛɛ miiri vraiment to a bɛ digi mɔgɔ la. Ayiwa an bɛ min fɔ ten o kɔrɔ le yɛrɛ le ko fiɲɛ dɔw bɛ se ka kɛ o la ni nɔminɛli ni senkɔrɔ kɛ. Fɛn caman yɛrɛ le bɛ sɔrɔ o la o farikolo kan ani hakili yɛrɛ kan fiɲɛ bɛ sɔrɔ o la o ka banba k'o fila kɛ farikolo ka fila kɛ ani hakili yɛrɛ ka fila kɛ n'o tɛ o tɛ se ka mako ɲɛ tugun. VOA Afrique kuma laseso kelen min bɛ kunnafoni tɛntɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma. An b'a lase aw ma fɛnɛ k'a fɔ ni muso 62 ani denmisɛn 4 minnu bɛɛ lajɛlen tun wele kura jɛkulu maramafɛntigiw fɛ komi an y'a lase jɛmukan daminɛ la cogo min n'a kɛra janvier kalo tile 12 ka dugusɛjɛ janvier kalo tile 13 la u bɛɛ lajɛlen de sera ka labila jumadon janvier kalo tile 20 san 2023 min laseli kɛra u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Burkina Faso jabaranin so la. Kader Traoré an ye kɔrɔsili fɛnɛ kɛ k'a ye ko muso dɔ yɛrɛ bɛ tali kɛra jɛnkulu maramafɛntigiw fɛ mun de bɛ se ka muso hakili yɛlɛma fo ka taa se o ma. Kɛlɛ yɛlɛmana ka kɛ dɔwɛrɛ ye parce que bɛɛ le hakili yɛlɛmana m'a lɔ sisan hakili ni yɛlɛmana ka taa bolo min fɛ yɛrɛcɛn hakili lo ni bɛ se k'a fɔ parce que n'i nana ye muso le bi bangi kɛ muso le bi den balo muso le yɛrɛ bi cɛ balo n'i y'a ye cɛ ka ɲi kɛnɛma c'est que muso ɲɛnama le b'a fɛ du kɔnɔ. A kɔni b'o le fɔ lu bɛɛ o ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye maintenant ni o muso nana kɛ a bɛ maramafɛn ta a den kama parce que n tɛna fɔ a cɛ n tɛna fɔ a dɔgɔ a den kama ko ba le b'a jukɔrɔ n kɔni ma kalan kɛ ka taa ɲɛfɛ mais n b'a lɔn o bɛ fɛn dɔ fɔ ko lavage de cerveau n'o m'o kɛ muso la kɔni ko muso ka se ka maramafɛn ta a den wolo t'a fɛ a ka gɛlɛ dɛ mais musow b'a kɛra c'est que o ye ko le kɛ o muso ninnu na k'o hakili yɛlɛma donc o ko ni a ne kɔni fɛ komi bon an kumana ɲɔgɔn hakili jagabɔ lo faamaw ka ɲi ka o le yɔrɔ le miiri o ye muso 50 minnu bɔ ko o lavage de cerveau ni ko la k'o hakili suɲɛ k'o sɔgɔ k'o bila ka na jamana kan o bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye tuguni o bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye o le y'a gwɛlɛya yɔrɔ nin ye o hakili ko le ka hakili jugu dɔ a dora n'o tɛ muso tɛ se jamais depuis ala ye dunuya dan muso tɛ se n'i nana muso ye a bɛ kojugu kɛra mɔgɔ le b'a kɔfɛ ka hakili suɲɛ fɛ. A ni ce nin jaabi nin na an ka ɲininkali laban hali ko min ye muso ŋana ye min bɛ kɛ yɛrɛ jɛnkulu dɔ kunna ka se ka muso hakilina yira ko camanw na aw bɛ se ka fɔ an ɲɛna bi na Burkina Faso kɔnɔ o bɛ se ka muso don cogo jumɛn le olu ka se ka taari kɛ jamana yɛrɛ ɲɛsira kan. K'a ye kuma min fɔ nin a diyara n ye parce que ko bannen bɛɛ le y'o le fo ka muso impliqué o ka musow nin don o ka taari kɛ jamana yiriwara jamana hakili yɛlɛma a base muso le ye fana donc o ka ɲi k'a yira muso ra o damana bɛ bɔ mun na depuis muso denmisɛnnin tuma o ka sɔn k'a don école la ni muso kalanna i komi cɛ kalanna cogo min na muso ka ɲi ka o min fɔ attention particulière o ka ɲi ka attention particulière accorder musow ma ka tɛmɛ cɛdenw kan o bɛ min wele ko discrimination positive e dɔw tɛ sɔn an k'o fɔ mɛ fo an k'a fɔli n'a ko ka wolomani kɛ ka bɛɛ ɲɛsin musow ma o anw cɛw fana tɛ se ka sɔn o la o n'an ye wolomani kɛ an kana ɲinɛ cɛw fana kɔ
kɛ wolomani nin bena kɛ cogo min na wolomani ɲɛnaman lo i komi u b'a fɔ cogo min na a kɛ komi o i cɛ to ko n'o i cɛ to ko a kɛra komi baara ma ɲa baara ni yɛrɛ tɛna se ka ɲa parce que fɔ cɛden n'u ko cɛ f'i ka se i yɛrɛ kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ n'o sera ka musow forme ɲɛnama o b'a la o fɛn min fɛ ko ta genre yɛrɛ kuma taara o yɛrɛ b'o ka place ta o yɛrɛ b'a ta ka cɛw ta ka fara kan an muso an lan an yɛrɛ la de n'an wulira k'an sele ko ni muso wulila ko jamana bɛɛ yɛrɛ bɛ yɛrɛ yɛrɛ jamana bɛɛ bɛ yɛrɛ yɛrɛ donc n'an wulira an bɛ se mais an bɛna kɛ ɲɔgɔn faamuya na an ce madame Ouedraogo ne Watara Masara en tout cas ni a ka nin jaabi ninnu diyara an ye ayiwa an b'a ladɔnniya la ko a tugu VOA Bambara de lamɛnna an sera ka baro min kɛ ni musongana dɔ ye Burkina Faso kɔnɔ yan ka taa muso yɛrɛ ka gwɛlɛya kan ani lankanabaliya min warankatalen don jamana kɔnɔ n'o kɛra sababu ye ka se ka to jɛnkulu maramafɛntigiw ka muso ɲɔgɔnna 50 mara ayiwa Masara ani ce ani baraji ala k'an bɛn nɔgɔ wɛrɛ amina ani ce ala ka na ni bɛn ye cɛ jamana na an b'a ladɔnniya la ko a bɛ VOA Bambara de lamɛnna ni a balimacɛ Kade Tarawele ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso an bɔ ni madame Ouedraogo Sanata kɔrɔ an sera yan Martin Yabre fɛ ale ye musongana dɔ ye min bi jɛnkulu dɔ bila sen kan min tɔgɔ ko cadre de concertation des organisations et acteurs ale bɛ musolakanw de tɔgɔ fɔ ayiwa ani yan Martin Yabre an y'a kɔrɔsi ko kabi san caman hali u bɛ tari kɛ musow yɛrɛ ka kɛlɛ la kɛlɛ min bɛ musow ka dalilu yɛrɛ batona Burkina Faso kɔnɔ yan mun ye hali u da don musow ka dalilu sabatili sira kan engagement pour la cause de la femme min yɛrɛ bɛ ne don tigitigi musow ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la ale tɛ se ka yira ko ne yɛrɛ ye muso le ye dɔrɔn sabula ne yɛrɛ ye etapu minnu bɛɛ tɛmɛ olu bɛɛ le bi ne wajibiya yaasa ka se ka musow dɛmɛ musow yɛrɛ ka tali jamana yɛrɛ ka hɔrɔnya ra ale kɔnɔni bɛ kosɛbɛ y'a filɛ an b'a ye ko musow yɛrɛ ye ko caman bɛ yen min digini bɛ musow ra voilà quand on prend par exemple n'an ye kɔrɔsili kɛ an b'a ye ko musow ka dalilu nagasini bɛ kosɛbɛ min yɛrɛ lankanbaliya ye jamana kɔnɔ an bɛ se k'a ye ko muso caman le bɛ yen minnu yɛrɛ bi maajuguw cɛma également des femmes victimes comme tout autre et nous avons en ce moment pour ambition an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an n'u ka aju ye min ye ka se ka fɛn dɔ bila sen kan an bɛ se ka min wele ko base de données ka se k'olu ka fɔ gafe dɔ kɔnɔ an bɛ fɛ ka dɛmɛ min yɛrɛ lase olu kosɔn an bɛ fɛ ka sentinelle de la paix ninnu sigi ni sentinelle de la paix minnu bɛ hali u fɛ k'o sigi dugu misɛnw ra olu ka baara bɛna se ka taa jatigɛwale kɛlɛko kan wa bien sûr que c'est dans la logique de contribution citoyenne a fɔra tuma bɛɛ ko garanti communautaire min ka se ka an ka maraw lakalaya belenkan in ka se ka tari kɛ nin ko nin na an n'u ye sentinelle de la paix minnu kuma fɔ k'an bɛ fɛ k'a bila sen kan an bɛna ninnu bila sigida misɛn ninnu bɛɛ kɔnɔ nous allons couvrir tous les villages de Burkina. Ni sentinelle de la paix ninnu maa caman bɔ hali bolo ka se ka o bila dugu misɛnw bɛɛ ra wa ni sentinelle de la paix ninnu bɛna kɛ musolakanw le wa walima cɛlakaw fɛnɛ bɛna kɛ o cɛman ça sera prioritairement des femmes sentinelle de la paix ninnu an bɛna kɔni k'a daminɛ musow ani sunkuruw le la nka ni mɔgɔ minnu bɛɛ bɛ se k'o bolo di anw ma yaasa ka se k'an n'u dɛmɛ an makoya b'olu fana na nga an n'u yɛrɛ ka aju ye min ye ka se ka musow yɛrɛ don camancɛ ra yɔrɔ min na o bɛna se ka dɛmɛ ɲɛnaman di faso ma nin waleya nin kɔnɔ est-ce que hali fɛ ka yirana ko musow fɛnɛ kan ka se ka o jɔyɔrɔ fa lankana yaala kɔnɔ Burkina Faso kɔnɔ yan wa les femmes ont toujours eu un rôle à jouer et elles communiquent peut-être moins musow kɔni olu tari kɛ tuma bɛɛ ra jamana yɛrɛ ka ɲasira kan nga o t'a ko le fɔ caman o le y'a kɛ mɔgɔw t'o lɔn nga a ka ɲi ka se k'o yɛrɛ faamu k'o ye musow ka kɛcogo le ye hali an n'u minnu yɛrɛ gɛrɛni lo kunnafoni di sow ra walima kibariya di sow gɛrɛfɛ an n'u yɛrɛ ti kuma caman an ka baara ɲataw ra o damanati ko mɔgɔ minnu yɛrɛ bi siran ka kuma yɛrɛ kibariya sow ra walima journalistiw ka ɲininkaliw ra o ko ni senkɔrɔ
an bɛ se ka an ka hakilinataw fara ɲɔgɔn kan ka faso dɛmɛ. Comment on fait pour que des actions individuelles an nugu ye jɔyɔrɔ min ta nin an nugu b'o jɔyɔrɔ le fara. mieux impacter parce que comme on le dit les terroristes que vous voyez qu'ils soient de sexe a yera sisan ko maajuguw cɛma musolakaw yɛrɛ fana bɛ yen u ma bɔ sanfɛ ka bin u bɔra anw musow yɛrɛ le cɛma an ka ɲi ka sɔn ko musow yɛrɛ nin bi nin terroriste ko nin na. On n'est pas les seuls responsables mais on a aussi une part de responsabilité. An fana da b'ara an ka ɲi ka se ka nunu ko nunu lo ɲakalaya ka se ka taa jamana ɲasira kan. Résoudre un temps soit peu et la situation dans laquelle nous nous trouvons aujourd'hui. Martin Yabre e bɛ se k'a fɔ an nugu ɲana musow yɛrɛ ka dalilu ye jumɛn le ye lankanabaliya tile nin na. Bon, les droits des femmes c'est des droits humains. Pour moi, muso yɛrɛ ka dalilu o ye adamadenw yɛrɛ ka dalilu le ye. Cɛ n'o ye ne yɛrɛ ye u b'a fɔ ko ne ka ko bɛɛ ye musoya kɛlɛ le ye nga a bɛ se ka faamu. Le respect des droits humains est une obligation. Pour ne pas enfreindre. U ka se ka adamadenw ka dalilu bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka taa musow ka dalilu kan. Tous les droits, que ce soit les droits des hommes, que ce soit les droits des femmes. An kan ka adamadenw bɛɛ ka dalilu bonya kama sɔrɔ cɛw ka dalilu wala musow ka dalilu. Par exemple, des femmes nga n'an ye kɔrɔsini kɛ an b'a ye ko kokolonw le ka ca. En plus d'être tués, nga nunu kokolon ninnu caman bɛ sini bɛ musow nu ma. Beaucoup de cas comme ça. À situation exceptionnelle, il faut aussi des mesures exceptionnelles. Martin Yabre ɲininga laban na anw bɛn'aw ɲininga welekan duman le bɛ aw fɛ k'a lase musow ma Burkina Faso yɛrɛ kɔnɔ muso minnu bɛɛ sɛgɛnnen no minnu tɔɔrɔnen no lankanabaliya sababura. Je dirais que j'exprime ma compassion. Welekan min bɛ ne fɛ ka di musow ma n b'a fɛ k'a yira ko n bɛ n ka hɔrɔnya yɛrɛ yira musow lo la ani n ka maɲumako yɛrɛ yira musow ra. N tɛna fɔ ko n ka hinɛ bɛ se musow dɔrɔn de ma n ka hinɛ bɛ se bɛɛ le ma sabula bɛɛ le makoya bɛ hinɛ na nga min yɛrɛ ye an nugu ka ko ye an n'u bɛ se ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ min bi an nugu yɛrɛ bolo cogo min na an n'u bɛ se k'o dɛmɛ kɛ. O le la an sera ka carte d'identité nationale y'a la ka se ka di ɲɔgɔnna 1000 ma. N'an bɛ fɛ ka musow bonya ka se ka hɔrɔnya yɛrɛ di musow ma ani muso minnu y'o ka sigidaw bila waati min na min bɛ nana an bɛ min wele ko 8 mars. An kan ka se ka nin waati nin ɲɛsin muso minnu y'o ka sigidaw bila. An kan ka se ka dɛmɛba le di nunu muso nunu ma ɲani an k'a fɔ k'an bɛ janjoba le kɛ walima an k'a bɛɛ kɛ girinkajɔw ye. Min y'a laban ye n bɛ fɛ ka gundo dɔ le lase alugu ma ne kun ye muso jɛkulu dɔw le ɲininka o ko olugu bɛ fɛ ka wari le kafu ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka 8 mars ka faniw san kana se ka janjoba kɛ ka se ka seli kɛ 8 mars ni senkɔrɔ. N'an bɛ se ka an yɛrɛ kafu ɲɔgɔn kan ka musow ka 8 mars ka fani ni san ka se ka janjoba kɛ n'ale an bɛ se ka nin wari ni ta ka se ka ko ɲɛnaman kɛ n'a ye. Ne y'o fɔ yɔrɔ min na a sɔrɔla ko muso dɔw yɛrɛ fana kun jɛni bɛ ni ne ka hakilinata ye. O tɛ kɛ 130 ye wa n'alu y'o 130 ta alu tɛ se ka t'o di banki dɔ ra k'o kɛ garanti ye wa yaasa u ka se ka dɛmɛ dɔ di alugu ma wa. Produire quelque chose et vous serez autonome. N'attendons pas que tout vienne de dehors. Le 8 mars. N'an y'a filɛ 8 mars fani ni a yɛrɛ bɛ se ka danfarani don musow ni ɲɔgɔn cɛ. Est-ce que an n'u bɛna se ka ninnu fani ninnu sɔrɔ ka di muso minnu bɛɛ y'o ka sigida bila an bɛna se ka ninnu fani ninnu sɔrɔ ka di ninnu muso ninnu bɛɛ ma wa. Donc f'an ka kɔrɔsini kɛ ɲinan ka 8 mars seli senkɔrɔ nga musow b'a fɔ ko b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛ. Nga an ka ɲi ka se ka filɛli kɛ ka se ka an yɛrɛ dama tigɛ. Libérer tout ce qui doit être libéré en changeant de comportement.
Martin Yabre ini ce ini baraji maladuna ko nin ce Martin Yabre ye n'ale kɛrɛ jɛnkulu min bɛ muso kafo ɲɔgɔn kan ye cadre de concertation des organisations et acteurs yasa ka se ka olugu yira u ka dalilu la nin fana de bɛ dansigi an ka bi baro na baro min bɔra a balimacɛ Kade Tarawele fɛ VOA Bamara ka lasigiden min bɛ Wagadugu ani ce a ka lamɛnni na a kan bɛn siɲɛ wɛrɛ ma. Ayiwa an balimaw an ye min sɔrɔ bi an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ ka k'a lase aw ma o de tun ye nin ye jɛmukan min n'a lasera aw ma Kader Tarawele VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu a n'aw balimamuso Mariam Tarawele fɛ min labɛnna Senumu Keyita ani Seko ka cɛjan Sɛk Ciro aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ tarata wɛrɛ VOA Bambara ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan.